Ko ni nin ko sugu kɛra, sariya t'an ka jamana kɔnɔ n'an k'u ka faga. Sariya tɛ jamana kɔnɔ? Sariya bɛ jamana kɔnɔ dɛ. Hakɛ min ye silamɛya ka hakɛ, u t'o de bɔ mɔgɔw la. Sinon mɔgɔ si n'i ko i bɛ faamaw yɛrɛ faga ou bien i b'u kantigɛ, n'i minɛna, hali ni i b'u bugɔ k'i faga de, ko a sara, a banana, a sara, ou bien n'u bɛ pikiri de k'i ma duguma k'i faga, i b'i faga. O e tɛ taa lakale koyi. Taa bi banque, min taara bi banque ka 9 heures ani marafa taara banque la, a bɔra la, a ma sa wa? O n'a ɲɔgɔnna caman. Sariya b'u bolo dɛ, u bɛ mɔgɔ faga dɛ. U t'a faga silamɛ de. Ni mɔgɔ min y'a kɛ olu yɛrɛ la, i t'i to yen. N'i y'a kɛ u ka nafolo mara yɔrɔw la cogoya dɔ la, i t'i to yen. Hali n'u b'i dogo faga de, i b'i faga. Awa, o de kan ka kɛ ninnu na ɲɔgɔnna la. O de kan ka kɛ ninnu na ɲɔgɔnna la. N'u minɛna kaso la, mɔgɔ ɲɛ kan'u ye tuguni. U b'o faga cogo min, k'o faga o cogo la. Mais min fana bɛ fo, ɲininkali kɛra min na, anw ka kuma b'o kan k'a fɔ silamɛw ni ko ko nana aw na, o de y'a to ko fo silamɛw yɛrɛ ka taa sagi ka taa Ala de ma. Mun yɛrɛ fɔra sisan? U m'a fɔ juma 14h30 ko mɔgɔw ka bɔ monument indépendance la wa? O bɛ silamɛya kɔnɔ wa? O tɛ silamɛya kɔnɔ. Ni ko ye silamɛya sɔrɔ, aw yɛrɛ tɛ silamɛya cadre kɔnɔ. Aw bɛ taa fɛn dɔ kɛ fana min ye Ala sɔsɔ ye. Lajarabi farala lajarabi kan. Ni nin ko sugu kɛra, silamɛ ye fura min da, fura min fɔ a la, aw minnu ye ɲɛmaw ye, aw de bɛ sigi k'a ka décision ta. Silamɛ sariya ye min fɔ a la, a b'a sɛbɛn, a b'a di faamaw ma. Komi a bɔra k'a fɔ cogo min, a bɛ bɔ dɔrɔn jamana la, nin kɛra, anw kɔni ye, Ala ye min fɔ a la, ciden ye min fɔ a la, dɔnnikɛbaaw ye min fɔ a la, an y'a sɛbɛn, an y'a di faamaw ma, u k'a minɛ k'Ala ta bolo kan. A banna. A y'a ka jɔyɔrɔ kɛ, a banna. N'aw y'a ɲini, a y'a sɔrɔ a bolo la, anhan, tuubi. I ye min kɛ, i y'a kɛ jahila de kama, bɛ mun don, i t'a dɔn de ba, nin b'i kafira de dɛ, nin b'i labɔ silamɛ de kɔnɔ dɛ. Tuubi ka taa Ala ma. A ko walahi n tuubira, ko n diya tuubu, n t'a ɲɔgɔn na fɔ abada. A ye seere kuma fila fɔ, a ma ban, a b'a bila kɛ. Mais ni a minɛna, a y'a bolo d'a kan, ou bien faamaw y'u bolo d'a kan, u y'a minɛ, a y'a ɲini a fɛ tuubi, a ma tuubi, a tora a ta kan. Mais komi an y'a fɔ cogo min, nin y'a bɛɛ de kɛ, ciden nanina. An ko ciden ka nanini, hali ni tuubira, b'i ni Ala cɛ, an t'i to yen. Anw b'a di ma ka rapport sɛbɛn k'a di faamaw ma. An silamɛw kɔni ye min ye kuranna kɔnɔ, hadisa kɔnɔ, dɔnnikɛbaaw ka kuma kɔnɔ, nin kan ka faga da filɛ. A y'a minɛ, a tɔ b'aw ni Ala cɛ sisan. Aw a ma ban, silamɛ ta ye nin de. Mais o filɛ ka min fere wɛrɛ fara kan, parce que nin ye démocrate hakilinaw ni laïcité hakilinaw de. Ni ko kɛra na, an ka bɔ diɲɛ ka ɲɛ, diɲɛ ka ɲini k'a yira diɲɛ na ko min ma bɛn a ma, a b'a yira Ala de la. Mais diɲɛ a fana b'a kɛ ka fɛn kɛ min silamɛya sariya taacogo tɛ ninnu ye. Silamɛya sariya taacogo ye, ni nin ko sugu nana, donc silamɛ ɲɛmaw bɛ sigi de, diinɛ ye min fɔ a la, a b'a sɛbɛn, a bɛ taa faama fɛ. Silamɛya kɔni diinɛ ye nin fɔ nin de la, donc a filɛ, a y'a minɛ, a k'o k'a la, a b'a déclaration kɛ silamɛw ye. Donc an kɔni, ko min bɛ sen na, an ye min kɛ, silamɛya sariya min fɔ a la, an y'o sɛbɛn de, an y'a di faamaw ma, u b'a baara la, a banna.